ala barikala aw ba segila kana nga kana kaw kono ko ni yako bane de ka da kan aw ba nale min filɛ ni a bɛ sigi de k'a ka ko kɛtaw bɛɛ lajɛ kelen kelen o bɛ ko min na a b'aw jija togo bɛɛ la a kana se ka ko kɛ min bɛ musokɔrɔba in dusu kasi aw kɔrɔ ne hakili la aw fa fatura a bɛ waati bɔ ɲɛjɔyɔrɔ foyi tɛ musokɔrɔba la ni aw tɛ o kama diɲɛ maa bɛɛ kan ka sɔn ka ji bɔ musokɔrɔba in ɲɛna fo aw i bɛ fɛɛrɛ kɛ i b'a f'i dɔgɔninw ye k'a fara i yɛrɛ kan a ye ko minnu kɛ musokɔrɔba la n'a ko bɔ la a kana segin a ɲɔgɔn wɛrɛ foyi kan n tulo kana mɛn yɛrɛ kuma tɛ ko ɲɛ k'a ye n'a sera k'o kɛ tiɲɛna o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Tonton Sidiki ne kɔni ne t'a dɔn ne bɛ n'i fo ka se degré mun na an fa tanyara nka don kelen da kelen ma an ma fa ko hami kɛ ka sababu kɛ i jɔ i jɔyɔrɔ la e ni ne fa kun ka teriya tɛ teriya dɔrɔn ye a kun kelen bɛ i n'a fɔ balimaya de o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔn sa nka n ye ko faamuya la vraiment ne bɛ ala deli de ala k'i mɛn an kɔrɔ amina yarabi an bɛ ala k'i mɛn an kɔrɔ amina amina n terikɛ cɛ i yɛrɛ ka nin ko in ne ma se ka foyi faamuya nin na cogo di tan adamaden ka taa kɛ tan foyi t'i bolo depuis ne nana hali an tɛ ka se ka sigi ka baro kɛ e dun b'a dɔn ko ne nalen don ne kan ka ko dɔw de gérer Jazo a faamuya sa waati de koronnen ni sinon a ka di n ye an ka sigi an ka baro kɛ mais waati mana koro togo togo i kan ka ne terikɛ de y'i ye ouais c'est vrai ko min bɛ yen o de ka gɛlɛn an kan k'o gérer joona mais ne ko depuis nana i ka muso ko mɛn cogo di i ma fɛn fɔ n ye dɛ ne bɛ k'o kuma yɛrɛ de f'i ɲɛna i b'a dɔn avant que ne ka voyager komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na ne ni dɔ de tun kɛlen don k'an kan di ɲɔgɔn ma donc ne taara n ka voyage la n segila ka na o ko de la sisan c'est que o tigi mɔgɔ ɲɛnama don koyi hɔrɔn de don parce que a sela k'i kɔnɔ bɛɛ la yɔrɔ problème m'o yɔrɔ de la cogo di tan ne nalen ka bɔ n ka voyage la ne nana sɔrɔ ko dɔ de y'o furu o bɛ kɛ cogo di mais j'espère que i ye dɔ wɛrɛ de ye dɛ o bɛ mon pote dɔ wɛrɛ sariya la n'i ye walifɛn ta n'a tigi yira i kan k'a ka fɛn lasegin a ma de Jazo i jɔ dɛ e kɔni tɛ sɔn k'a fɔ ko halisa i bɛ o muso kelen nɔfɛ mais ne muso de tɛ de i ye muso ta n taara n nana n k'i ka muso di yan i kan k'a di yan o ni kuma in tɛ ka don ne kunkolo fɛ Musa ne hakili la nin tɛ foli ko ye maa i kan ka baara min kɛ n'i wulila k'o kɛ i man ka fo o la k'a d'a kan hali n'a y'a sɔrɔ danbele de tun bɛ balo la ko ne tɛ yen ne filɛ ka min kɛ a b'o ɲɔgɔn kɛ o kama ne tɛ ka foyi kɛ yan min tɛ n ka kɛta ye wa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la ko o ko mana wuli du in kɔnɔ yan aw kunkanko la ni n bɔla fɛn o fɛn kalama n se ye ko ko ye m'o k'a la walasa ka se k'o ko dilan nka n jɔrɔna yɔrɔ ye yɔrɔ min ye m'o fɔ ni ka tila ka segin k'o fɔ i ni dɔgɔninw a y'aw jija a ka musokɔrɔba in minɛ ka ɲɛ a y'aw jija a ka musokɔrɔba in minɛ ka ɲɛ k'a d'a kan den ka so pasima y'a woloba de ni den ka baara kɛla i ba dusu kasili ye kuma bɛɛ a bɛ defo don i ka adamadenya la dɛ a b'a hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ kuma min bɛ n fɛ k'a da o kan ne bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ k'a d'a kan ni ne ko n k'a ka dan yɔrɔ min na aw bɛ dan yen tile kelen da kelen aw ma yira ne la abada k'aw fa tɛ ne ye ne mana fɛn fɛn fɔ aw ye a bɛ to o sira fɛ hali k'a dan o waleya in dɔrɔn ma ne bɛ ka baara min kɛ o bɛ ne nimisi wasa ni ka baara in courage don ne la halisa ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna daminɛ yɔrɔ min na ko ka taa bila yɔrɔ min na
e yɛrɛ de fɛnɛ bɛ fo ka da fɛn caman kan e fɛnɛ yɔrɔ tile kelen da kelen i m'a yira anw na k'i den ta anw ye o bɛ ko mun na mɔgɔ min y'a yiri la ko a den ye a ka kan i fɛnɛ k'a yira a tigilamɔgɔ la ko i fa y'a ye halisa ne kɔni bɛ dugawu de kɛ ala k'i mɛn an kɔrɔ yarabi an bɛ ala k'i mɛn an kɔrɔ ne kɔni bɛ se k'o de fɔ nin diyara n ye kosɛbɛ ala ka du in barika ala ka du in barika ala ka aw funu fɔ ɲɔgɔn kɔrɔ halisa ala k'aw ka faamu bɛn kelen ma yarabi du in jɔcogo ɲuman a bɛ ala de bolo ala k'a faamuyali di aw ma ala k'o k'a ka alaya kama muhamadu mustafa bonya kama sɔli ala rasulullah n ko walimuso de don muso dan tɛ nin kelen o ye Abdoulaye e tɛ ka ko faamuya yanni ne ka taa ne de n'a kan tun bɛ ɲɔgɔn bolo an y'an kan de di ɲɔgɔn ma ne bɛ segin ka na sɔrɔ ko cɛ wɛrɛw ta o bɛ kɛ cogo di mais c'est vrai k'a y'aw kan di ɲɔgɔn ma ni cɛ wɛrɛ kɔni nana o ta kɔni farala muso baden de bɛ i bɛ dɔ wɛrɛ ta o non tout sauf ça e yɛrɛ k'a ta i k'a da i ɲɛ kɔrɔ c'est vrai muso ka ca mais ne ɲɛ t'olu si la koyi ne ni min y'an kan di ɲɔgɔn ma ne bɛ n ka layidu kan de kɔ wa muso kelen ne b'a ta sisan komi e terikɛ ye ne ye ne bɛ fɛ i ka ne dɛmɛ a ko la de pour que a ko ka se ka sigi sen kelen kan e jɔ de ne tɛ k'a faamuya cogo di ne k'e dɛmɛ nin ko la mais bien sûr est-ce que e kunkolo ka ɲi ne t'i dɛmɛ manamana ko la dɛ ni ko sɛbɛlama don n b'i dɛmɛ mais nin kan sugu ne t'i dɛmɛ nin na cogo si là je vois maintenant i b'a dɔn mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ hadamaden n'i ka gɛlɛya waati nana i bɛ sɔrɔ k'i ɲini juguw dɔn wa mais c'est pas un problème e bɛ se k'i da bɔ a la ne yɛrɛ bɛ se ka n ka ko gérer n yɛrɛ ni muso kelen ne b'a ta muso filɛ samasogo de don ni min ka muru da jara o bɛ taa n'a ye pewu i bɔra k'a fɔ sama sogo don o ye sama min ye kɛnɛ ma mais sokɔnɔ sama kɔni o y'a tigi ta de ye n'i sera o ma u bɛ baara di i kan i ma sigi ni min ye Abdoulaye e ka nin kuma ninnu si tɛna don ne kunfɛ koyi i m'a fɔ ma i ka ninnu ziirindankan ninnu ne ka sira t'o la dɛ ne ko muso de cɛ si tɛ se ka bilakoroya kɛ ne la k'i bɛ taa ni ne muso ye manamanako la dɛ n ka cɛ walimuso fɛ diɲɛ ye k'a to yen ni muso ko don n y'a f'i ye ne ye terikɛ de ye koyi muso baden de bɛ yen n bɛ dɔ ɲini k'a d'i ma i k'i hakili latigɛ mais nin kelen kɔni fara in na nin ye walita de ye ne bɛ ka kuma min f'i ye est-ce que e bɛ k'a faamu an ka nin kuma in yɛrɛ ka ɲi tan ne ni e tɛna musoko kuma in kɛ tuguni ne kɔni bɛ ko kelen dɔn kɔni ni min sara ka tiɲɛ f'i ye i bɛ jugu sara ka tiɲɛ f'i ye a cɛ an ka nin kuma in ka ɲi tan ne kɔni b'a dɔn ne tɛ dɛmɛ i fɛ nin ko sugu in na dɛ Dara nin kaɲɛ saba de ye ne delila ka kuma dɔ f'i ye n t'a dɔn ni hakili b'a la ne ko i ma n ko joni dalaki tɛ den ni masa cɛ den ni masa ni b'i togo dɔn i bɛ kɛ dangaden ye ne ye kuma bɛɛ f'i ye sa masa ko tɛ ko den ye n y'a f'i ye maa nana ala sago i bonya b'a la donc ne kumara a fɛ ne yafa deli a fɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nka maa ma sɔn yafa ma dɛ ka d'a kan a bolo ko ko bɛ ka kɛ ko ne ni aw de jɛmakan don donc o bɛ ko mun na n bɛ kuma in fɛ dakurunya kelen taa yafa deli maa fɛ o de da ka d'an bɛɛ la dɛ i tulo bɛ n na awa jɔn wa baasi foyi tɛ yen i sigi e yɛrɛ bɛn n'i sen ma non baasi foyi tɛ yen ba maa nana donc n kumara a fɛ n y'a essayer ka yafa deli a fɛ an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nka maa ma sɔn dɛ a bɛɛ ju ye dara de donc a bolo ko bɛ ka kɛ ko in na ne ni aw de jɛmakan don ka sɔrɔ o tɛ donc i bɛ kuma dara fɛ
a ka taa yafa deli maa fɛ ne bɛ mun fɔ a ye o y'o ye n tɛ mankan fɛ ne bolo ne de kɔrɔ ye ne ni bonya dɔ kan kan du in kɔnɔ o tiɲɛ o ta mun bɛ yen non kɔrɔmuso i kɛ to ka taa kuma fɛ ala sɔnna Musa ne tɛ fɛn wɛrɛ f'i ye koyi ne ye kumakan kelen min f'i ye ne bɛ n ka kuma de kɔ n ma ka furu in tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini ne ko ni mɔgɔ wɛrɛ t'a don ne bɛ sɔn o ma nka tɔnɔ Sidiki ta in tɛ yan ala k'aw da k'aw lafiya Dara ne ko o ta la mun de donn'i ma o ta mun de bɛ yen kori Dara don kɔni Dara a to ni m'a to n'a to ni kɔrɔ ye kelen b'a cɛ sabali tɛ fugara ye ko Dara ne den ni masa ka ko de n bɛna baro dɔ f'i ye ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ da fila fila a ye sankolo da ka dugukolo da ka saya da ka tila ka ban ka ɲɛnamaya da a y'i to fila dali la fɛn dɔ kasira ko ala y'ale to a kelen na o ye fɛn min ye e b'o dɔn o ye sabali de ye ala ko sabali ma sabali ko ala ma ko ala ko e ye ninnu fɛn bɛɛ da fila mun na e ye ne to n kelen na mun na ala ko ayi k'ale m'a to a kelen na ko ka d'a kan ale yɛrɛ arahamani de faralen don sabalibaw kan Dara sabali tɛ fugariya ye koyi surtout den ani masa cɛ Seydou n bɛna kuma min f'i ɲɛna a lamɛn ka ɲɛ wa a ka di n ye fɛnɛ i ka baara kɛ n'a ye i fa ka musokura de don i fa bɛna musokura ta ko ka musokura ta wa o tuma mun bɛ ni ba cɛ ma foyi tɛ ne ni ba cɛ Seydou a terikɛ Danbele min banna kɔsa in na o muso koro a bɛ n'o de ta donc n y'a faamu sisan ba bɛna ta ni koro de fura a yɛrɛ ka laɲini tɛ dɛ koro yɛrɛ de y'a laɲini k'a k'a ta mais ne kɔni bolo a ma kɛ ne bolo baasi komi e yɛrɛ ye du cɛmani ne fɛnɛ y'e wele k'a bonya da i kan sinon den da don yɔrɔ t'a fa ka muso ko ye dɛ i y'a mɛn a kɔni kun ka di ne ye sisan wa Sidiki ye ko ta cogo min na k'a to yen i k'a to o cogo la ne m'a imposer cogo min i fɛnɛ ka n'i imposer ten i y'a mɛn parce que koro yɛrɛ denw ye koro sɛgɛn ni ko in na koyi koro denw ye koro sɛgɛn n'a fɔra ko e fɛnɛ ka na ko gɛlɛya a bɛ gɛlɛya ma dɛ i y'a mɛn min kɔni kun ka di ne ye tiɲɛna ni koro nana i kana i ka gɛlɛya foyi kana s'a ma i ka dɔgɔyalima kana s'a ma wa i yɛrɛ se fɛn o fɛn k'i bɛ se k'a kɛ koro ye i k'a kari o kun bɛ diya ne ye dɛ. ok ma n y'a mɛn n'ala sɔnna a ma kɔni ne tɛna kojugu foyi ta ka taa ni koro kunbɛn o bɛ diya n ye yɛrɛ de. wa n se ye hɛrɛ o hɛrɛ n'ala sɔnna a ma n b'a kan o bɛ diya n ye. ayi ma n'a diyara e kɔni ye ka ban kɔni a bɛ diya ne fana. ayi ne kɔni fɛ baasi fosi tɛ yen walayi n'i y'a ye ne yɛrɛ ma ban ko in ma Buwa Sidiki ani Danbele depuis denmisɛnninama u bɛ ɲɔgɔn fɛ teriya la fo ka n'u kɛ ka muso furu an bɛɛ furula k'u ka tiɲɛ na bon n'ala nana n'a ka na ye sisan Danbele ale fatura ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la min bɛ se ka kuru ta ka tɛmɛ Buwa Sidiki kan Danbele ka du ko bɛɛ Buwa Sidiki de b'a ɲɛnabɔ a denw ka ko bɛɛ Buwa Sidiki de b'a ɲɛnabɔ bon sisan kɔni ale de ye koro tabaga ye dɛ i y'a mɛn ne kɔni bɛ min ɲini i fɛ Seydou koro kɔni i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ koro i b'o kɛ koro ye wa i bɛ fɛn min kɛ ne ye fɛnɛ i b'o kɛ koro ye i y'a mɛn o bɛ diya ne ye dɛ i bɛ koro denw minɛ i b'a fɔ i yɛrɛ balima ko ɲɔgɔn kana don aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ Seydou a bɛ diya n ye dɛ. ma ne y'i ka ladilikan bɛɛ lajɛlen mɛn n'ala sɔnna n bɛna ta ni koro n bɛna kɛ i n'a fɔ n ba i y'a mɛn a ma. wa genre i bonya b'a la ala ko ale ye balimaya gulonfo larusiri la
ko e maa o maa i kɛra sababu ye ka kelen tigɛ a la a bɛ tan tigɛ la wa n'i ye tan tigɛ a la a bɛ ba kelen tigɛ la ne bɛ jɛ ne o bɛɛ ye bi ni dara ma taa yafa deli maa fɛ an ka balimaya a bɛ bila bi Musa balimaya duuru ne b'a tigɛ bi kɔrɔ Musa o tuma mun kɛra i delila sa ne bɛ deli i delila yɛrɛ bi e k'i tigɛra dusu ma a ma s'o bɛɛ ma Dara i dɔgɔkɛ de nin n'a fɔ Musa dɔgɔkɛ ye cogo min Musa bɔra ka mun fɔ sa a ye tiɲɛ bɛɛ de fɔ kuma yɛrɛ tɛ ne da bilen wa Musa ye mun fɔ fɛnɛ a bɛ ko de Dara ni e kumana ne fɛ ne m'e lamɛn a bɛ bɛn e ma mais munna Musa bɛ kuma i fɛ i b'i ban non tiɲɛ yɛrɛ la i jo tɛ nin kelen nin na dɛ Dara jo foyi tɛ nin na kelen nin kɔni ne tɛna dɛmɛ yan n b'i fɛ nin na dɛ ayiwa an bɛ ko o ko la an ka wuli an ka taa yafa deli maa fɛ hali n'a sɔrɔ i kelen tɛ fɛ ka taa an bɛ fari kan an bɛ taa ko yan kɔrɔ Musa o t'a kɛ cogo la ne tilala koyi ne ye n ka kuma bɛɛ fɔ ka ban choix b'a yɛrɛ bolo an ka balimaya ka ban ou bien a ka taa yafa deli maa fɛ ne tilala n kɔrɔ ne kun m'aw faamu cɛ m'aw fɛ ka tɛmɛ ne kan ne ma ko in na wuli nin bɛɛ kama wa ne m'a bila n kunna ko in bɛ se nin bɛɛ niveau ma ne hakili la ni tɔnɔ Sidiki m'a furu ko degun de b'a kɔfɛ an tilala k'an sigi ka y'aw filɛ ka fɛn fɛn fɔ cɛ m'aw fɛ ka tɛmɛ ne kan sabula depuis an fitini tɔnɔ Sidiki bɛ na du in kɔnɔ fo ka n'an kɔrɔbaya jɛnatigɛ foyi tɛ du in kɔnɔ ko tɔnɔ Sidiki tɛ min kalama n'o nana du in kɔnɔ an ka ɲɛtaga bɛ bɔ o la o tɛmɛnen kɔfɛ ne man kan tɛ ka n da don maa ka furu ko kuma la ne ba de n'a y'a kɛ togo o togo an kan ka tugu a kɔ ten wa ne nimisalen don fɛnɛ k'a fɔ maa ye du bila ne de kama a dun dɔwɛrɛ tɛ ne a woloden de ne ye o ye ne ma danga de ne ka kuma foyi t'o la ala ye fanga don sitanɛ la nka ne kɔni nimisara a ka di ne aw ka fara ne kan an ka jɛ an ka taa maa deli fili min ye ne sɔrɔ a ɲɔgɔnna fila tɛ n sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli ko siɲɛ fɔlɔ o ye ala ɲɔ ye filanan o ye mɔgɔ yɛrɛ ɲɔ ye Yor i ma kuma mɛn Dara ni ne balimaya ye bɛɛ ma fɛn o fɛn dilan kɛlɛ t'o dilan masako ne kɔni sɔnna ne kɔni b'a ɲini aw fɛ an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka du in dilan foyi t'o bɔ Mijo mun kɛra hakili ne tɛ tile yɔrɔ dɔn cɛ i b'a dɔn dɛ tant que an ka ko dɔw manamana ko dɔw dabila wa Mijo n bɛna min f'i ɲɛna i tulo dayɛlɛ fɔlɔ i ka n lamɛn kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ Mijo ne de ye furu ka na wa e de ne furu ka na Mijo ne ka sira t'o la Mijo munna i tɛ n bonya ko jumɛn de bɛ ne ma mun to i ta la Mijo i ye fɛn jumɛn fɔ n ye ko a se bɛ n ye ban ka k'i ye depuis n'i sera du in kɔnɔ hali n tɛ sɔn kala k'i wagasi ka d'a kan i ye waliden de ne bolo mais e ɲɛ t'o si la i mana wuli i b'i sago kɛ ne la f'i k'a dɔn k'a fɔ n tɛ cɛlasigi dɔ yɛrɛ wa n tɛ muso furu diya ye muso b'i bolo i b'i da so kɔnɔ i tɛ lafiya o ye bi kuma ye dɛ n bɛ min f'i ɲɛna e yɛrɛ bɛna cɛlasigi fɔ ne ɲɛna ha ne ye ko caman mun y'i bolo nin so in kɔnɔ yan nɔ dɛ depuis i changera ne ma lafiya nin so in kɔnɔ yan nɔ Mijo ne changera i changera o ye bi i kuma ye changera awɔ i changera o
fɔlɔ e tun bɛ ko minnu kɛ e bɛ k'olu kɛ bilen e b'olu kɛ bilen parce que ne tɛ k'i sago kɛ bilen o tɛ yan i tun bɛ fɛ ka ne don ɲɛnada min fɛ ne tɛ ka sɔn o ma o tɛ yan ne balima jumɛn bɛ e ma mun kɛlɛ yan nɔ k'a daminɛ musala ka jigin fo dara la ka taa fo n grand sœur la i y'olu bɛɛ kɛlɛ hali maa i tɛ maa to yen nɔ mɛ n'i y'o bɛɛ kun i kama e bolo ko fugariya de don amizo fugariya tɛ koyi i ka di ne de i wa i ye ne furumuso de ko bɛ yen nɔ an kan k'a to ɲɔgɔn ta la ne m'i sɔsɔ o la koyi n'olu y'u ɲɛ tana kɛ ne du in kɔnɔ yan nɔ kɛ ne fana bɛ se min na ne b'o de kɛ ne se ye min ye ne b'o de kɛ ne nakun t'olu ko ye koyi ne nakun ye e de ko ye bayi i k'o kuma in yɛrɛ kama e ma fɛ e nakun ye ne ya mɛ munna ne ko i ka da yɔrɔ min na amizo i tɛ dan ye munna ni n k'i ma ko karisa n dabila munna i t'a dabila i ko ma ko n ka kankari da dara ye ko n ka kankari da musa ye k'u ka kuma n'u musow ye k'u bɛ k'i tɔɔrɔ kɛlɛ bɛ kɛlɛ la ne ninnu ko bɛ ko la ne ninnu ma mun da ɲɔgɔn kan e kama yan nɔ hali maa yɛrɛ n kumara maa fɛ i ka finiko la o bɛɛ la tantɔ mizo o ma e fɛnɛ ka mun de kɛ e diɲɛ kɔnɔ sa e k'o fɔ ne tantɔ i tun bɛ cogoya min na dɛ i bɛ segin o cogoya kelen de la e ko ne ka dan yɔrɔ min na ne ka dan yen nɔ n'i y'a ye i b'a fɔ ko ne ka dan yɔrɔ min na ni ne bɛ dan kɛ i bɛ segin cogoya kɔrɔlen na n'i seginna cogoya kɔrɔlen na kɛ i mana kuma o kuma fɔ ne b'a respecter i ye ne furu cɛ de o ye tiɲɛ ye mɛ k'a fɔ ko ne y'i ka jɔn ye ne t'i ka jɔn ye dɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ de mizo décision dɔw bɛ yen nɔ an bɛ se k'olu ta ɲɔgɔn fɛ nka décision dɔw fana bɛ yen nɔ ne de ye cɛ ye wa ne de y'i ka dutigi ye i kan k'a to ne de kelen k'o ta wa i b'a ta ne ka damadama ma i kelen t'a ta dɛ an bɛɛ de b'a ta ɲɔgɔn fɛ o tuma ne bolo ko n'i tɛ musow la dɛ n'i bɛ musow la koyi il faut k'i ka ko dɔ de faamuya genre ko dɔ faamuya walayi n'i bɛ musow la dɛ ni b'i la cogo min na a bɛ ne yɛrɛ la ten tɔ o tuma na kɛri t'e la ni ko dɔ kɛra e la a tɛ digi e la n ka to sokɔnɔna la k'an da sokɔnɔna la u ka to ka tagama n kan tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se k'o kelen kɛ k'an to an fɛ yen nɔ ne ba ni n kɔrɔkɛw ni n dɔgɔninw ma min kɛ ne la ne tɛna n sigi cɛla la n cɛ ka mɔgɔw k'o kɛ n na diɲɛ kɔnɔ n tɛna o accepter mɔgɔ si de kabako tɛ yan mizo f'i k'a dɔn k'a fɔ furu ye sutura de ani jigiya ani ɲɔgɔn nɔgɔkun nka e bɛ ka nin mun fɔ tantɔ ka ne to n faso la dɛ a kɛra tan a bɔra tan o y'i faso de genre de i b'a dɔn i ka nin kuma in t'o fɔ misiri kɔnɔ nin ye misiri kɔnɔ kuma de koyi nin tɛ sokɔnɔ kuma dɛ nin ye misiri kɔnɔ kuma de n t'a dɔn n'a sɔrɔ i donnen don laya kura min na nin san i kan sinamusow ta dun e n'olu bɛ cɛ kelen kuwa mizo munna i n'u tɛ bɛn cɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka kala ta k'a bila ninnu na bilen ko u bɛ ka ko kɛ u tɛ ka foyi de kɛ sisan i b'a dɔn wa kala ta ka bila u la o kana kala ta ka bila u la o si tɛ ne ɲɛsira la o bɛɛ y'i kungo de mɛ ne kɔni ne bɛ n ka da sɛgɛ bɔ n yɛrɛ ne tɛna n sigi bilen mɔgɔ si ka tagama ne kan du in kɔnɔ yan dɛ ayi a bɛ se ka kɛ furu la u ka kɔrɔ ni ne ye mɛ n'a fɔra ko siko la u ma kɔrɔ ni ne ye dɛ wala u tɛ se ka ne tɛ se ka n sigi ne dɔgɔnin jugujugu ka u sago kɛ ne na du kɔnɔna la n tɛ se k'o kelen ni accepter o tuma ne nakun ye olu de ya n'olu ye min fɔ ne k'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'o kɛ walayi n'i b'i yɛrɛ kɛ cɛ i yɛrɛ kɛ cɛ ye n'i bɛ min kɛ fana i k'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se yɛrɛ de walayi n tɛ se. i kan ka ne de suit mizo i kan ka ne suit de ni ne ye ko min kɛ i bɛ tugu ne kɔ ne kɔrɔ ninnu filɛ yan nɔ e kama ne n'olu bɛɛ kɛlɛ la o ne n'olu ma kɛlɛ yan nɔ e ka ko la bi e bɛ n'i jɔ ne ma ko e tɛn'i sigi dɛ e dɔgɔninw dɛ. ne ka ko la wa ne ka ko tɛ dɛ genre o man di n ye kan n'o fɔ ne ka ko tɛ dɛ u jogo de y'a to i n'u kɛlɛ la wala u jogo o de y'a to i n'u kɛlɛ la sinon ne ka ko diɲɛ kɔnɔ ne ka ko tɛ dɛ kan'a ta ka da n'a ye dɛ t'a dɔn ko mɔgɔw tɔɔrɔlen don yan nɔ mɔgɔw sɛgɛnnen don ko furu min yɛrɛ tɛ furu ye yɛrɛ e nana cɛ ni ne miso cɛ ni ne miso tɛ o jɔn de bɛna na nin furu jugunin fɛngɛ accepter jɔn de bɛna a kɛ e k'i tigɛ ɲɛsin muso dɔ ma tantɔ. miso e ma foyi kɛ ne de don e ma foyi de kɛ
ko in bɛɛ ne nɔ parce que a daminɛ ne y'a ja fo ka na se nin yɔrɔ ma o de don. Ça va? T'es comme Papa, minute. Ok, e bɛ se ka taa so. Katami? On est les où? Fatim, taa so an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Grand frère, ça va? Oui, ça va. Kan jumɛn En fouche. a ka di ne ka Fatim ye k'a to yen ne muso de don. Donc, on y a fond. Fatim mère fille. ne furumuso de don. Fatim ma kuma bɛ ɲɛfɛ yan. Fatim ye kuma bɛɛ fɔ ne ye o ye ko tɛmɛnenw de fɛn m'aw cɛ a ka di ne ye k'a jɔ Non, sabula Fatim kɛra ne furumuso de san n'a ye kuma bɛɛ f'i ye. E man ka n'i jɔ yan k'i bɛ kuma ne fɛ. n terikɛ Fatim to yen nɔ i bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ min ka ɲi ka tɛmɛ Fatim kan. O hakilina b'e la. N'o hakilina b'i la o tɛ ne la dɛ. Komi e nana n'o hakilina ye e ka Fatim to ne bolo i ka muso wɛrɛ ɲini ni wari yɛrɛ t'i kun i b'a fɔ ne ye ne bɛ n jɔ n'a bɛɛ. ne bɛ ka min fɛ a bɛ n'a fɔ e tɛ k'a faamuya wariko tɛ fɛn min tɛmɛna aw cɛ o ye Ala ka latigɛ ye an bɛ wagati min na ko sisan a kɛra ne furumuso ye wariko tɛ ne bɛ muso fɛ wa a bɛ n fɛ ne yɛrɛ ye Fatim ɲininka Fatim ko non ko fɔlɔ a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais sisan nɔ i ka ko man dɛ n furumuso de don mun na i bɛ fɛ ka don an cɛ. Fatim y'a f'i ɲɛna ko ne ka ko man di a n'a y'o f'i ye a ye nkalon tigɛ dɛ wa ni ne ka ko man d'a ye Fatim ka ko ka di ne yɛrɛ wa n t'a bila fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ. Awɔ. E k'i bila ne place la sisan nɔ e k'i muso furu dɔ ka na k'e k'i muso furu sa k'a bɛ fɛ k'a furu e bɛ kɛ cogo di. Adara. Siya, ça va? E ye diyara ne sa. Ne ye a diyara ne to na ala dɔrɔn de b'a dɔn. O tuma mun bɛ yen nɔ la. I hakili b'a la o don la gɛrɛ na da la. Ne tun bɛ ka e défense ta min kɛ i ni Mijo ka ko la. Awɔ hakili b'a la. Kuna sini ne taara mugu fɛ yen mugu ka ne wulu kɛ. Mugu kɛ gɛn wa. Ko ne ka bɔ ale fɛ yen k'ale tɛ fɛ ka ne y'a ɲɛ. Adara i ye mun k'a la i t'o ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ. Walayi ne ma fosi k'a la ne. E ma fɛn kɛ mugu la mugu ka baga e ma k'e gɛn ten. Dɛnɛ sa ma fɛn k'a la. O tɛ mugu ye mais min bɛ yen nɔ a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ halisa ne ma foyi de fɔ. Fosi de ma tɛmɛ ne ni mugu cɛ ne ni kuma dɔn. O donna gɛrɛ tuma ye. O dɔrɔn. Sisan e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan. Ne bɛ fɛ i k'a di. Aw muso filɛ nin ye a tɛ tiɲɛ fɔ a jara n'a sɔrɔ i ye ko wɛrɛ kɛ mugu la ne terikɛ de don e b'a dɔn n tɛ fɛ an ka teriya ka tiɲɛ i kama dɛ. Ne de tɛ ka kuma ne ko i k'a da ne la de ne bɛ ka mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ de don hali furuko kuma min bɛ ne n'a cɛ an k'a bɛɛ jɔ. non ko gɛlɛyara nka n'i ka kuma mɛn n bɛ kuma fɛ. Ni kumana fɛ o bɛ diya n ye dɛ. problème foyi t'a la ne mɛn. Ne ye n jigi kɛ ala ye k'an jigi kɛ e ye ni e tɛ n ka furu b'a da fɛ. n'ala sɔnna a ma n bɛ n se kɛ. O tun ye nakun ye n nana. ok k'an bɛn n'ala sɔnna a ma nin furu kelen tɛ tiɲɛ. cɛmugu fana ni gɛlɛya dɛ. n'a bɛ ɲɛnabɔ. N ka cɛ e yɛrɛ k'i bila ne place la i ye cɛ de ye dɛ cɛ i ka muso k'a ta k'a ladon k'a tɔgɔtɔ k'i ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ don a la n taara aventure la a kama ka kɔgɔjibaw tigɛ a tun bɛ se ka kɛ n bɛ sa n ye nin bɛɛ di o muso kelen ka ko la cɛ wɛrɛ ka na k'a b'o ta i bila n place la sa. n terikɛ ala bɛ kanu tɛmɛ ni mɔgɔ dɔ cɛ ala tɛ furu tɛmɛ n'o cɛ
e minnu kɛ olu ye fɔlɔ ye mais an bɛ wagati min na ko sisan ne furumuso don n ye min f'i ɲɛna Fatimu to yen hali n'an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ cɛ ka muso ɲini kɛ o kɔni ye ne ka ladili ye k'a f'i ɲɛna. A b'i n'a fɔ n bɛ ka kuma min fɔ i tɛ fɛ k'a ɲini k'a faamu. Ne ni Fatimu y'an kan di ɲɔgɔn ma de wa e ka nin ko in tɛna se ka o bali ko furu dɛ. En plus ni ne ma fili a bɛ n'a fɔ ne ɲɛna b'e la dɔɔni. Wayi wa a bɛ se ka kɛ sabula n bɛ sigida la yan. I bɛ Abilaye Jara dɔn? Abilaye Jara. Jaralakaw fɛ yen. Si Abilaye ye ne terikɛ de ye denmisɛnnin teri de don. N yɛrɛ nalen ka bɔ n ka voyage la n nana sɔrɔ k'a ye muso furu. Voilà i tɛ min kalama ale muso kɔrɔkɛ de ye. O de kama n bɛ k'a f'i ye Fatimu ko in a dan sira la koyi. Abilaye ye muso kɔrɔkɛ ye et puis quoi ça ne change rien a tɛna foyi de changer. I ma ye min bɛ ne yɛrɛ cɛ o ye musoko de ye ne k'i ma de i ka Fatimu to yen. N terikɛ a bɛ n'a fɔ i yɛrɛ ka faamuya ka gɛlɛn. Faamuya gɛlɛman tɛ koyi ne k'i ma de i ka ne muso to yen o dɔrɔn de b'an cɛ. I dun bɛ ka taa ka sɔrɔ an ma bɛn a la dɛ. N'a b'i kɔnɔ ko ne bɛna a to yen tan i bɛ muso to n bolo de. Hey, nafigi musoni bɛ ka taa min? Ne m'a f'e ɲɛna k'e kana se nin du in kɔnɔ yan nɔ. Nin ye ne siɲɛ joli ye ne bɛ kangari de ɲe kana na se nin du in kɔnɔ yan nɔ. E mɛ musokɔrɔba i tulo jalen sa. Deni o i tɛ jisuma k'i koliki la dɔɔni. Ne nakun tɛ e ko ye koyi. Don o don ne nakun tɛ e ko ye. Nafigi nakun tɛ se ka kɛlɛ ko ye koyi. Parce que i mago b'a la ka du in ci de. Du in dun tɛ ci. I bɛ bɔ kɛnɛma de sisan kɛnɛma. Bijou o ma la fa de b'e la. Ŋana de bɛ ne la. Ŋana yɛrɛ de bɛ ne la. N'o de f'i ye an ka du in tɛ ci tɛ. Min ka kuma i fɛ i tɛ ka ne ka kuma mɛn na. Ŋo e bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn ye? Ne ye den kuma n'i tulo dayɛlɛ sisan nɔ. Kabako wala esi. A ka ɲi. A kɔrɔbɔ dɔrɔn i tɛ muso min den bugɔ bilen bila a dan bɛ kɛ ne ye. Ko ne bɛ mission ko in kalama. N'i y'i tigɛ se ne ma don o don i bɛ n'a fa walayi. E bɛ nin fɔ jɔn ma ne ya? Ne den a to yen a to yen. Wale n bugɔ. Ne nakun ye kɔrɔtɔn ko de. Nin to yen. I t'i jɔ n ka fɛn kelen f'i ye. I se tɛ Tani Jɛnɛba ka nali la du in kɔnɔ yan. Depuis i ma na yan nɔ Tani Jɛnɛba bɛ na. N'i tɛ fɛ ka ye i bɛ taa aw fɛ yen nɔ. Ne mun mɔgɔ lankolon ye. Ŋo e bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn ye? Mɛ min f'i ɲɛna i ma ne furu ka ne ladon yan koyi. Ne cɛ de b'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka taa an ka so. E ma ne furu ka ne ladon yan nɔ dɛ. I ɲɛ bɛ nin subaga in jɔlen na nin de y'an ka du problème bɛɛ ye. An bɛ kɛlɛ fɛn fɛn na yan nɔ nin de don. Biɲɛ ɲimi n'a sen dalen biɲɛ kala kan o t'i ye walayi. Deni o ne nakun tɛ e ko ye koyi. Ne nakun ye kɔrɔtum ko de. E ye o ye ne yɛrɛ fɛ e yɛrɛ sansira ka ban ja i ma sanse hali sisan. Ne nɔ kɔrɔ la. En tant que m'i ka nafigiya dabila kɛ ne tɛ changer. Ne nɔ kɔrɔ de la. O ma la i bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn ye? Wa n'i bonya bɛ ko la e man kan tɛ ka nin wele ko Jɛnɛba. Mɔgɔ min den b'i bɔ i ka kan k'o bonya. Ala ka masa musobakɔrɔ de bɛ kuma la yan nɔ walayi. E man kan tɛ k'i da yɛrɛ don dɛ. Bijou wa ni n dɔgɔ sisan nɔ o b'a dɔn e cɛ don. Ne ye den ka kuma. Kuma. N'o de f'i ye n'i ye ne bugɔ don o don n'i y'a essayer ka ne bugɔ don o don walayi bilayi. Ne den. Ala e tɛ si so o don. E tɛ mission ko in kalama walayi. I bolo kana s'a ma dɛ. Ni ne kun tɛ ka miiri ko I bolo kana s'a ma. ko n buramuso ye walayi bilayi kun bɛ Ka n'i miiri n filɛ n bugɔ. Kana n'i miiri dɛ n bugɔ. E jɔ ye. Tɛmɛ ka bɔ yan dɛ. Alahu akubar. Ka tɛmɛ. Ni yɛrɛ y'a jɔlen ye a tɛ ɲɛbɛrɛnin bɔ a bɛ ko min kɛ Fatima Saka na. E n'o fɔ sa kɛ parce que e bɛ ka plan min kɛ o bɛ ka reçu e bolo donc e n'o fɔ kɛ. Hey. Bijou tɛmɛ ka bɔ yan nɔ n'i tɛ fɛ n ka s'i ma. N t'i taa min ka di ne ye ne b'o de kɛ ne ta de. A ka ɲi ten ne bɛ taa. Voilà. Ne bɛ taa kɔrɔtum yɛrɛ dun. Ninnu jɔlen lajɛ bɛ. Hɛ kɔrɔtum yɛrɛ dun. Maa bɔra a taara ci la. A taara ci la. Awɔ. Wa n'a nana ko n fɔra a kɔ. Sisan a ka di ne ye ka na Bijou ka kuma lamɛn. Ni waati o waati ja i bɛ na du in kɔnɔ yan nɔ. Du in bɛ e sagoya de la. I y'a faamu wa? I ka nin kuma in diyara n ye kojugu. Ni kɔrɔtum nana ko n fɔra a kɔ i bɛ n ka ci f'a ɲɛna.
ala ka segin amina ya rabi Allahu akbar ye cɛna cɛ yɛrɛ kuma bɛɛ kuma dɔ de bi da kɔnɔ bari mi ka ko ninnu tɛ dɛ cɛ ye plus sa muso ko tɛ kuma b'i la jumɛn o donna ajara de bɔra ne fɛ yen ajara e n ka cɛ i doni jugo la ajara koyi n y'a dabila pewu hali n tɛ fɛ k'a tɔgɔ la kuma mɛn ɲina ajara ko pewu non ajara to yen u ka kuma yɛrɛ dabila yɛ fotogo wɛrɛ foyi t'a la an ka cɛ ni da awɔ ne bɛ fɔlɔ ka tila ka kuma la kuma b'i la e bɛ ka ko in ta cogo min na an ka cɛ o t'a solution ye i bɛ hakili de kɛ ka baara kɛ nin na ajara yɛrɛ fɛnɛ seginna a kɔ ne ajara seginna ne ma ka taa kuma ne fɛ i ka d'a ye de ajara kɔni tɛna fɔ k'o donna k'a ye kuma min fɔ k'a ka to de paratikaw fo o tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn cɛ kɛcogo foyi de t'o la e de b'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la dɔrɔn i ka ko in lajɛ ni hakili ye dusu tɛ dɛ ayiwa ɔ ne bɛ se k'i conseil o de la junior tiɲɛ na i ye ne teri ye wa teriya kɔnɔna la a ka kan an ka ɲɔgɔn bilasira e kɔni tɛna fɔ e bɛna ne su ka ne bila ajara ko in na o don ajara bɔra ajara ye mun kɛ a kɛra i yɛrɛ ɲɛna ne tɛ se ka nin jogo sugu ye ajara la a tila k'a fɔ ko ne bɛ n ta ka na n'a ye an ka du kɔnɔ muso furukun ye a ka du de jɔ muso furukun tɛ a ka du ci ye nin jogo min bɛ ajara la a ye mun kɛ e yɛrɛ ɲɛna nin y'a jogo de wa hali n'a furula ka taa n ka du kɔnɔ a bɛ na nin kelen kɛ ne yɛrɛ bɛ ɲininka o e ni misiw ka problème kabini n'a daminɛ la est ce que solution sɔrɔla a la fɔlɔ wa ne yɛrɛ b'a dɔn e ye cɛ min n'a sɔrɔ misiw furutɔ n'e tun y'a dɔn k'a fɔ nin jogo b'a la n tɛ sɔn a ka don a ka du kɔnɔ fiyewu o tɛ tiɲɛ ne cɛ o bɛɛ ye tiɲɛ sa mais foyi t'a yira la k'a fɔ ko ajara ni misiw ye kelen mun de y'o yira la a ka nin jogo in kɔni tɛ e de b'a essayer k'a bɔ a la k'a don ɲɛnada fɛ sanni k'a furu junior dɛ muso camanba de bɛ dugu in kɔnɔ yan minnu mago bɛ furu la nka n'i y'a jara ye k'a jogo yira na tan i bɛ t'a sɔrɔ a ma pɛrɛn furuko de la n'o tɛ n'a kun pɛrɛn na a kun bɛ nin jogo dogo nin ye ajara cogoya yɛrɛ de i b'a dɔn junior n'a danna ne yɛrɛ ma dɛ an ka tɛmɛ ni baro wɛrɛ an ka tɛ i ka ajara ko kuma in yɛrɛ dabila o ne yɛrɛ tɛ fɛ ka ajara tɔgɔ mɛn n da la bilen kuwa n tulo la bilen kuwa n cɛ ne ni ajara dɔn ɲɔgɔn fɛ wa ne tɛna to fɛnɛ k'o ko fɛnɛ ka tiɲɛ tan nɔ est ce que i bɛ k'a faamu n'i y'a ye ajara ne bila ka na kuma e fɛ a b'a dɔn e bɛ ne lamɛn de mais ne fɛnɛ bɛ ka i pɛrɛn tan tɔ e tɛna ajara lamɛn e tɛna kɛ tan o t'a solution ye koyi an bɛ fara ɲɔgɔn kan solution de ɲini a la ne b'o de f'i ye junior i b'a dɔn dɛ n'i ye ne kɛ ne ye n'i ye ne kɛ e ye ne tun ma e dɛmɛ de ka ajara ko in ka ɲinɛ a kɔ pewu n'i e bɛ ka ne su k'an bila ajara de la e dun b'a dɔn ajara cogo ma e kan ka fɛɛrɛ de tigɛ ne kan ka muso kura dɔ ɲini k'o furu mun tɛ ajara ye ajara ye mun kɛ o y'a jogo de dɛ e man ka ajara tɔgɔla kuma yɛrɛ de fɔ ne ɲɛna n'i y'a faamu e bɛ fɛ ne ka ajara furu k'a don an ka du kɔnɔ a ka taa ne faw ani ne baw n dɔgɔnin kɔrɔ ka t'olu dɔgɔya e kɔni b'a dɔn man di sa e ne teri de wa n'o t'i ka laɲini a ka di ne i ka ajara ko kuma i k'a bila e bɛ fɛ ne ka ajara furu ka taa don an ka du kɔnɔ problème kelen min b'aw ka du kɔnɔ i n'a fɔ misiw bɛ ka mun kɛ ajara ka t'o kelen kɛ an ka du kɔnɔ e ayi den ka tiɲɛ ne m'o fɔ dɛ tuguni ne bɛ se k'a to aw ka du ka ɲagami i n'a fɔ an ta fɛ position min na tan tɔ wala n'i t'o fɛ i bɛ ɲina nin tɔgɔla ko kuma yɛrɛ de kɔ i y'a faamu ɲinɛ a kɔ pewu non tiɲɛ yɛrɛ la i ye kuma min fɔ sisan i b'i jo fɛ nka ne fana b'a ɲini fɛ teriya min ne cɛ o kama i ye miiri n'a sɔrɔ i bɛ se ka seconde chance d'a ma ok n y'a mɛn an ka tɛmɛ an ka temi fɛ o dɔrɔn ye ne ka laɲini ye c'est pas kisi cɛ n'a mɔlen kelen cɛ maa fɔ i jɔ nin ye bɔsɛlɛ ye e ka mun de bɛ ne bolo ala nin ye muso furulen na ɛriya don o don e de bɛ parili la i tɛ parili min k'i cɛ ɲɔkɔrɔ dɛ i b'o parili de kɛ ka sɔrɔ ka parfɛnw fiyɛ sa ka bɔ kɛnɛma ne kɔni i bɔtɔla i ka cɛnin fɛ yan ne ka cɛnin fɛ yan mun bɛ ɲɛ sira la ne ma fɔ k'i ka tɛmɛ i ka sira fɛ k'i dabɔ ne ka ko la a tɛ ɲɛ sira la e ka mun de b'a la ne ka fɛnba de b'a la ne tɛ se ka n da bɔ nin ko ninnu na parce que ne tɛ se ka tiɲɛni ye du kɔnɔ ko ne bɛ n da de
aw ne ka di ne t'a la au moins ne kɔni ne ta ka fisa dɛ parce que ne ti kamalen tigɛ e dun filɛ nin k'i to furu dɔ la ka furu dɔ la minɛ ŋanamu e kɔ bɛ kari don na la wallahi e wata kɔrɔ ye ne b'i da don i da la karaba e k'a joli ne b'a fɔ Selima deli ka kɛ mɔgɔ min ɲɛna o bɛɛ ka fisa parce que joueur bɛ ne fɛ ten tɔ de ne ye skinny ni disquette ni o bɛɛ ka fisa ne kɔni ye e ne fila mɔgɔ min ye wata ye kɛ bɛɛ b'o dɔn parce que ne filɛ ne bɛ furu de la ne ti kamalen tigɛ au moins que ne ni ka jogo juguya bɛ ne ti kamalen tigɛ kɛnɛma e t'a dogolen don fɛn min maa bɔra ni kalama i furu b'a da fɛ walima i cɛ mana bɔ ni kalama kɛ e furu b'a da fɛ wallahi bilahi hadamaden yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan tɔ an tɛ se k'an si kɛ nin kuma la parce que kɛ e filɛ nin ye e bɛ ka min kɛ kɛnɛma kɛ e tɛ fɛ ne k'o fɔ ne dun b'a fɔ bi b'a fɔ sini an m'an si kɛ nin cɛko kuma la n cɛ e bɛ fɛ ka fɔ sa ko jɔn cɛ t'a fɛ e deli kabini ne nana dɔrɔn balo o de bɛ ka siri nin du in kɔnɔ bien sûr i cɛ b'i fɛ mais e t'i cɛ fɛ i t'i cɛ fɛ jagosa e n'a fɔ ko balawu la wuli nin du in kɔnɔ kɛ parce que ne bɛ kuma min fɔ kɛ o tɛ e intéressé ne bɛ kuma min fɔ e tiɲɛ nin he i tɛ taa yɔrɔ si b'i jɔ de i bɛ ne dalakɔnɔ kuma bɛɛ lamɛn de fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa o muso ye e o den t'i ye fɔlɔ dɛ ka ne to kuma la ka sɔrɔ ka taa k'i b'i kɔ don ka taa diɲɛ kɔnɔ he o muso t'i ye fɔlɔ n ma kɔrɔbaya ne cɛ kumara sa an ka dutigi kumara hali mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka tigɛ ci la n'i nana f'i ka ɲininka i dalakan na awɔ ne b'i ɲininka de dɛ parce que nin du in tɛ se ka kɛ sunguruba du ye sa e bɛ furu de la o kana fɔ n ma ko ne sunguruba e de ye sunguruba ye i ka jugu ni sunguruba ye ne tɛ sunguruba ye parce que ne tɛ bɔ e dun bɛ balo la cɛw ni ɲɔgɔn cɛ kari kɔnɔna la nin ye kɔlɔkɔlɔ ye a ye sisan k'i jogo yɛlɛma bi ne ye ba min lamɔni nin i ba min lamɔni nin yɛrɛ ne ba tɔgɔ fɔ n ka kuma na dɛ b'i ba tɔgɔ ka na ne ba tɔgɔ fɔ y'a mɛn a lajɛ bɛ lakasa kɔrɔ bilalen e de ye lakasa ye i n'a ye jira ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka na cɛla la cogo di k'i jogo yɛlɛma nin ye kɔlɔkɔlɔ ye e dun ne dabara la ne jogo de ye jogo ye ne na malinu ka tɛmɛ i kan mun de bɛ yan mun de kɛra n t'a la dɛ nin ye musow ka ko de i da bɔ nin na cɛ ka kuma ti yan nɔ dɛ ni y'an kan sinamusama de i da bɔ nin na ne ko e bolo i ni filan de bɛ kuma la fa de b'i la ne ka sira t'u la ala ka ma t'i ka baara yɔrɔ taga la t'i ka baara yɔrɔ taga la a bɛɛ tɛ nin yan n ko an ka ci la ka na ka na i b'a dɔn a ka ɲi taa i ka so kɔnɔ taa i b'a dɔn dɛ e bɛ to ka ko dɔ kɛ a bɛ digi ne la kuwa ne bɛ ka n dɔgɔnin de gérer n bɛ k'a corriger de i b'i da don a la mun na mun kɛra an muso dama de tɛ yan mun de kɛra cɛ i bɛ ko dɔ kɛ mɔgɔ la a bɛ digi mɔgɔ la a bɛ ne lajɛ ni n ko i tɛ k'an tɔɲɔ kɛ n ye nkalon tigɛ walayi. Nene, a bɛ di? O ka mun b'i la? Nene. Kana fɔ Jɛnɛba dɛ. Abilɛ, fɛn min ne tigɛra i la. Nene Abilɛ bi wa? Abilɛ, tɔnɔ a kana bila i kunna ko n b'a f'i ma ko tɔnɔ dɛ. Abilɛ bi Abilɛ sini. Fɛn bɛɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Donc n'i y'a faamu, ne kɔrɔkɛ musonin kelen e bɛ fɛ k'o de ta k'o di dagawuli terikɛ ma. I b'a di dɔ wɛrɛ kama nata. Est-ce que miirila tile kelen? N'i y'a faamu wari de fana ye kuma yɛlɛma. Nata de kama e bɛ fɛ ka ne kɔrɔkɛ muso minɛ ka di terikɛ ma. Abilɛ. Donc wari fana ye kunkolo yɛlɛma quoi. Cɛ ne t'i tilen ne tɛ ka foyi. E bɛ se ka fɛn faamu wa? E bɛ se ka fɛn faamu wari mugu talen ka d'e ma e bɛ mun de faamu? E bɛ mun de faamu o ko la? Mun wari ko kɛla? Abilɛ i b'a dɔn ko ne tigɛra e la. Walayi bi ne tun bɛ k'e bila cɛw sanfɛ mais e yan e bɛ duguba de mais problème fosi t'a la. Comme o de ka ɲi o de bɛ e arranger ka muso wɛrɛ ɲini ka di i terikɛ ma o m'e bɔ fo ne kɔrɔkɛ muso e b'o de ta ka di i terikɛ ma. Sisan i hakili sigi. N tɛ hakili sigi dɛ. I hakili sigi i ka ɲɛfɔ n ye sa. N tɛ foyi ka foyi de faamuya i tile ka kuma fɔ n ye n tɛ ka foyi de faamuya. E bɛ fɛ ne ka mun de fɔ e ɲɛna e bɛ fɛ ne ka mun de fɛ e ɲɛna nata de m'e hakili yɛlɛma han. Ne tɛ ka foyi faamu i ka nin kuma in na. E bɛ se ka fɛn faamu wa? Bon i jɔ dɛ ne bɛ ka muso ɲini ka di n terikɛ jumɛn ma. Halisa terikɛ wɛrɛ jumɛn bɛ na e nɔfɛ yan nɔ e terikɛ jumɛn kun taara Faransi Jazo de ko tɛ wa
ah e b'a dɔn pere jazo bɛ muso min nɔfɛ ko ye ne kɔrɔkɛ muso de e bɛ tila k'i da jazo kɔ ka k'o d'o ma e kɔrɔkɛ muso wa ayi e ma fosi kɛ koyi ne de don mɛ n tɛ dɔ wɛrɛ kɔni dɔn i bɛ muso wɛrɛ ɲini i fɛnɛ b'o to i bolo nɛnɛ ne lamɛn kana maga ne la dɛ ne lamɛn sa i tulo b'a la ka mun de n bɛ mun de la jazo y'a ka muso ko kuma fɔ ne ye mɛ ne t'a dɔn k'a fɔ k'e kɔrɔkɛ muso de don ni o de don problème fosi t'a la komi e bɛ se muso ɲini de la ka di mɔgɔw ma i fɛnɛ ka taa i ka taa muso dɔ ɲini ne muso ɲini ka di jɔn ma nɛnɛ hey n'i ka taa i ka taa muso dɔ ɲini i k'a bila i yɛrɛ kun na nin ne tagatɔla de nɛnɛ